أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين Josi Zedou biye juma ye biye lahoroma donye ala batu ala nyini ka do ka ala deli ningi dama kashe ala la biya don duma doye subhana wa taala ayi donda ka do doakun do mi na bala ni ay wadun sanyale do na akofora o ye juma ye yoni so de ka do juma dunya fe subhana wa taala ala mi na ye nyeda ala mi na ye meleke ba keme konondo ni bi konondo da ala mi na ye jine ba keme konondo ani bi konondo da ala mi nye kulu baw ani baji baw ani kwaji baw ani jirishum baw ala mi nyoda ninga bele jele nyama di Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ka Qur'ane di Muhammadu ma ko Muhammadu ka ma min nye wuli ka joni jetemina ale ala be min ve ale ala te min ve ikado ala kele angambo dema joni sedu arabu tubabu américain chinois fimani jema nerema ikado ni bele jele bi dama kashe subhanahu wa ta'ala sabla ale de an beda nyuma waiduguma kun fayakun joni sedu ma fala min di maafa min bi hinɛ ala de ni bɛda wallahi Allah anw yi deli jamana min n'o ye Mali ye an bi b'o de kɔnɔ Mali min ni ɲangata ba anw ka gɛlɛya b'an kan Mali min i k'a dɔn ni baamanju firilen don an kan i k'a dɔn min ye jadɔ ye olu firilen don anw kan ala don an n'u cɛ ala o k'i ka alaya kama a kɛ Muhammadu Rasulullah sallallahu ayi i kolo gɛlɛya ko banna ka ban o ala ko bana kaba nam Putin nato do malla halati me bientôt kana sira magoronye ikolo geleya sa ala do on ni janva che wari de bina ibi risuka wari to do le rouble Dobrudjan karacho le rouble o desile de be Putin bolobi ala hera shuru an ka jamana kan gɛlɛya tɛ min kɔfɛ ala lafiya shuru an ka jamana kan kɔnɔguwa tɛ min kɔfɛ ala nafolo shuru an ka jamana kɔnɔ fantanya tɛ min kɔfɛ ala samiya ɲuman di anw ka jamana ma kɔngɔ tɛ min kɔfɛ ala anw y'an dama kasi la a kɛ kuranɛ kama e ala kumana kuranɛ de kɔnɔ i y'a di cɛ min ma Muhammadu Rasulullah e ala ko min ye jamana min ye buna adamaden ko an ka su an ka sali e ala yɛrɛ tɛ sun e ala tɛ sali sabula e yɛrɛ mogo t'o la ala nka e ko i n'i ka mɛlɛkɛ ɲumanw bɛ sɔli kɛ kira Muhammadu ya Rasulullah ala o b'a jira k'a fɔ kira ba in i y'a kanu kira in ka di ye a ko kanu kama a kɛ kira n'a bɔkolo kama a kɛ kuranɛ kama i kuma kan a kɛ Maka ani Madinɛ kama a kɛ Kuresiw kama ala anw ka jamana ɲɛmaw yelen mɛnɛw ɲɛ yele min bɛ kɛ sababu ye jamana denw ka degun jamana denw ka tɔɔrɔ jamana denw ka laɲini u ka se k'a ye joona k'a ko dilan n'u k'u b'a dilan ala k'a dilan ni nɔgɔya u ma ala anw ka jamana ɲɛmaa dɔ bɛ fariko a degunnen don a man kɛnɛ i k'a dɔn e ka latigɛ bolilen don a kan docteur Sogɛli ko kala Mayiga ala kɛnɛya d'a ma ala kɛnɛya d'a ma ala kɛnɛya d'a ma ya Allah أعوذ بالله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله الله لا شريك له الحمد لله رب العالمين Jeka pip kaka firfan la kodon dabatungara caman bi bɔ belebele la nka u yɛrɛ ti kɛ belebele ye nin yɔrɔ in bɛ ne hakili jigin Dankɔrɔba la a tɔ de ye Mohamed Jara u ko a ma ba Dankɔrɔba dalen bɛ Duwabugu a ye n wele ko daba bina wa daba tina de n tɛ taa o tuma n ka t'i ka misi minɛ ka na wa ayi a fɔ ba ye
kuluta ni dabacɛ baji t'a ni dabacɛ ayi t'a ɲɛ dɔn a fɔ a ye ko ala ye min d'a ma o ye dɔnni ye ala ye min d'a ma o ye silamɛya ye bonya a fɔ a ye ko ala ye min di ne ma o ye kuma ye kuma diinɛ tɛ taa kuma kɔ diinɛ laseli tɛ taa kuma kɔ a fɔ a ye ko an bɛ hakɛ kelen na han e tɛ taa ne tɛ taa wa ne bɛ taa minɛ ka na d'i ma ayi a ye min d'i ma i y'o da k'o kantigɛ i ka so ka ne wele a sogo la n ko n tɛ taa i tɔn ka taa nin minɛ ka na n'a bɛ n ka misi di maa ma a n'a juru ka n'a di a Bamakɔ yan a ko Seydou i ɲɛnafin bɛnna daba ɲɛnafin bɛnna i jija n'i bɛna i ni daba kana zeni a ka misi bi a falen don bin na a fɔ ne tɛ taa n tɛ n bɛ n sɔrɔ Bamakɔ yan n bɛ sɔrɔ ka t'o kɔfɛ ala sago i sago wa n bɛ taa minɛ ka na Jɔnsi Seydou furatigiw de bɛ ɲɔgɔn fana i k'a dɔn min ye misiko ye Jɔnsi Seydou i k'a dɔn ja wuli man di sabula ka tora di ne ma maa fɔlɔ min y'a kɛ Jɔnsi Seydou i ka n b'a dugu jɛ i ye k'o kɛ mulekafu n denmuso ka kɔɲɔ bɛ se don min n bɛ yafa jeli lamɛnbɔ fɛ n ka nin lase n taara se kɔkɛ ma n ko kɔɲɔ bɛ n ka so n yɛrɛ den ka kɔɲɔ bɛ yen a ko daba o y'an den ka kɔɲɔ a ko misiw filɛ a lajɛ min ka di i ye i k'a dɔn u bɛ juru k'o la ka d'i ma kɔkɛ mulekafu jugara mɛ tɛ fila tɛ nka sogo min bɛ du Bamakɔ n'ale ka tanpɔn ma k'a k'a dun man di ala sago i sago layi kɔkɛ an taara se misiw ma a ko misiw filɛ nin ne ye tura belebele jamanjan a biɲɛkolo tɛ ta a ka bon a ka jan a falen don a nin na n ko kɔkɛ nin a ko nin a y'a feere kɛ ka d'a ma u ye juru don a la k'a bɔ k'a bin misi bara ka ŋuna fulakɛ min n'o bɛ misiw gɛn n'o bɛ dumuni d'u ma o bolobaatɔ nana o ko patron ni misimuso de ko a jiginna sɔrɔ a n'a den de bi yan a ko daba e kunna de ka di gɛrijɛgɛ ka di a ye den feere ka fara a kan o kɛra ɲɛ Bamakɔ yan ɔ i y'a dɔn ne ja tɛ wuli misiko la Jɔnsi Seydou n ye soko hami minɛ sokɛ ka di n ye k'a siri n ka da la n y'a kuma fɔ don min o dugusɛjɛ baba ama ye misi asafurula ye baba ama ye sokɛ don dafejɛ k'a don mobili kɔnɔ ka bɔ min dili ka n'a di Bamakɔ yan mais ne ma so in ye dɛ min bɛ Sina Ali ka da la o don Sala ka da la o de don wa min bɛ Sala ka da la o ye n da ye min bɛ Sina Ali ka da la barawulikaw ka marifin y'o di yan e dɛsɛra so ninnu kɔrɔ de e dogo cogo di i y'a dɔn kɔni ne kɔni n kamana tɛ guwan n ka kuma wa ayi kana kuma a to ten n ye n bolo don wa ayi tile guwannen don bi ye juma ye n ye n bolo don i bolo don Jɔnsi Seydou ne bɛ n pan n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau o don Jɔnsi Seydou i k'a dɔn ayiwa min ye dankɔrɔba ye ST nin y'a ka fasiri ye Jɔnsi Seydou i k'a dɔn dugukolo de bɛ to ka kuma dugukolo de bɛ to ka ŋuna dugukolo de bɛ to ka yɛrɛyɛrɛ min ye turunkunbe ye min ye awa duguladenw ye u kamana ganna u ja tigɛra o siranna fo k'a fɔ k'a to ten min ye turunkunbe a dugukolo a bɛ to ka guruguruguru de kɛ kabini mɔɔw b'a a kumani mɛn dɔɔni fo kana kuma in laban fo kana mankan in laban bonya duguden bɛɛ lajɛlen b'a mankan mɛn Jɔnsi Seydou i k'a dɔn a ye turunkunbekaw dabali ban o yɔrɔnin bɛɛ a nana wulikajɔ nana boloda dugudenw fɛ ni ka kunnafoni lase faamaw ma o yɔrɔ bɛɛ maa minnu galannen don n'u bɛ dugukolo jukɔrɔla ko ɲɛw dɔn masimafɛnw na n'u b'a lajɛ k'a laroué u k'olu de ma ko géologues nana wele i k'a dɔn géologues nana fara ɲɔgɔn kan k'u ka machines da ka turunkunbɛ sɛgɛrɛ Jɔnsi Seydou i k'a dɔn turunkunbɛ yɛrɛ bɛ ɲɔrɔ kuma min n'u sera yen kunnafoni dar'u tulo kan an ka dugukolo min mankan bɔ a bɛ yɛrɛyɛrɛ dugukolo in min ŋuna kuma bɛɛ i k'a dɔn jinɛw don wa yalima diɲɛ wuli yɛrɛ de waati sera kabini o kɔni fɔra sa u ye masimafɛnw bɔ sɛbɛnnikɛla ko ka dugukolo in laroué k'a kun n'a kun k'a jateminɛ Jɔnsi Seydou i k'a dɔn sira banna dugudenw dusukolo la sabula min nana f'u ye a y'a hakili sigi nin tɛ kojugu wɛrɛ ye a ka dugukolo a dugumana falen don ji saniyanen de la tewu masa Jabaru masa ji saniyanen diɲɛ bɛɛ bɛ girin ji min nɔfɛ o ji de b'a ka dugukolo jɔ a sɔsɔlen don dɛp ji de bɛ ka kulu ji de bɛ kulu tan ni ji in gulula n'a tora ka jigin i k'a dɔn n'a jigila kulubaw ni fɛn minnu bi dugumana na dɔw bɛ kari-kari ka bin o kari-kari de a n'o binkan de bɛ na ni yɛrɛ-yɛrɛ ni mankanba ye a tɛna ni baasi wɛrɛ foyi ye o tuma a y'a hakili sigi nin kuma in kɔni fɔ Jɔnsi Seydou nin b'a jira k'a fɔ an ka jamana i k'a dɔn kalanbolo min bɛ yen janko minnu bɛ DNGM na u ye baara kɛ u y'u ka baara ɲɛdɔn kabini jumadon utikalo tile 2 tɛmɛnen Jɔnsi Seydou nin ko in nana ɲɛdɔn turunkunbɛkaw fɛ yen Jɔnsi Seydou nka n k'a dɔn
di bɔ Turugumbe ni ma Dankɔrɔba in fɔ k'a waleɲuman dɔn min ɲɛ k'i ɲininka Amadu Jige a bɛ bɔ Turugumbe de Jige Ala ka hinɛ na nin kun ye sɛbɛn ye nin kun ye sɛbɛn ye e ɲɛ bɛ jamana in waritigi jumɛn na min tɛ bɔ burusi kɔnɔ ja burusi kɔnɔ de jamana b'an dala Bamakɔ e ɲɛ bɛ datuma jumɛn na Bamakɔ min ma bɔ burusi kɔnɔ min da ka di ŋana ko ma bɔ burusi kɔnɔ min kelen f'i ye Ba Seydou Sila il est de Touba Touba ye burusi de ye Ba Seydou Sila nana Bamakɔ ya sireli dilan il est venu de la brousse ndɔ mama Touba tɛ burusi kɔnɔ ye ko Touba ye duguba de o tɛ bi ye ani Bamakɔ gɛn'o tɛ Touba ko ni tile fila taama don ani Bamakɔ il est maa si tɛ yen ko maa dawulama don ko barika b'a la a kɛra milliardaire k'o tɛ bɔ burusi kɔnɔ je cherche man jan dɛ a man jan dɛ e ko ne hakili bɛ fɛn na ni hakili jiginna min na a fɔ n ye Ibrahima Jawara il est de Misira Ibrahima Jawara a wolola Bajangara jamana de la ka lɔkɔli kunfɔlɔ kɛ yen ça c'est vrai ah oui ka sɔrɔ ka na école to a la non tu as raison Misira de école so la tu as raison e dun ko jugu dɔ wɛrɛ fɔ n ye ayi n tɛ dɔ wɛrɛ dɔn n y'a ɲɛdɔn i b'a dɔn dɔrɔn nkɛ donso bɛɛ n'a kungo ta fa sikɛyi naam n k'an bolo don wa a don Damatuma ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la révélation ko dogolenw da kɛnɛ kan naam Amadu tɛ Danzɔgɔ nin y'a ka sɛbɛn ye Danzɔgɔ ye mun fɔ Amadu tɛ Danzɔgɔ ko cɛ bɛɛ lajɛlen tanuni kana bila k'u sa don kɔnɔ hali ni Maliko danna nin ma cɛ kelen bɛ min ye colonel cɛ gɛlɛn ye min ye wulikajɔ ani baara daminɛ Mali ye min jɔyɔrɔ sera Amadu Danzɔgɔ ko k'a ka tanu bi colonel Sadio Kamara colonel Passa Nara colonel Passa l'enfant de Kabida. Ah, il est de Kabida. Il est de Kabida. C'est pas loin du village de ma tante là. Ou ka jan ɲɔgɔn na. N ye ɲininkali kɛ. Quoi ni Nara c'est à 45 km. Donc c'est loin de toi? Non. Mourdian. Il n'est pas loin de Mourdian. Ah ni Mourdian manja. Ah. Mourdian babi boy hawa kone. Ala ka hinana. Colonel tu se wari di la so la su te wari bɔ. An bɛ jeli sɔnna. An bɛ bɛn na yɔrɔ kelen. An bɛ bɛn na yɔrɔ kelen. N b'a bɛnkɛ dɔn a bɛnkɛ bɛ bɛnkɛ dɔn. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko colonel Sadio Kamara maa min zonna Sadio bi se maa min banna Sadio bi se a y'a ɲɛdɔn fasoden ɲuman don a cɛsirilen bɛɛ sabula gouvernement filanan min sigira transition fanga kɔnɔna na kabi rectification kɛra colonel Asimi Goita a ye cɛ min ta ka bila sɔrɔdasiw ka koɲɛ kunna Beli Hake sigikun kɛlen bɛ Kani de kɔnɔ sabula a tun b'a la kununko wa baara ɲɛn'a bolo a ka tɛmɛ n'a ye walasa baaraw balannen bɛ yɔrɔ min na wari ka bɔ a la baara bɛɛ lajɛlen ka ɲɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko colonel Asimi Goita a ye hakilina ni cɛtigɛ minnu jira jamana ko la fɛn min ye lakana bunako k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ka sabati kelen kelen sabula ka wuli ka jɔ kɛ ka Mali bɔ bolo la ka fanga don a la fanga min bɛ kɛ sababu ye jugu minnu bi nin b'a kan ani diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka bɔ an na Sadio Kamara ka b'a bilara jɔyɔrɔ in kɔni na i tɛ se k'i bolo si fosi den kelen na k'o kɛra majɛ y'a bolo k'o kɛra majɛgɛ ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn bɛɛ ɲɛ n'a bolo baara bɛɛ lajɛlen taacogo ka ɲi dɔwɛrɛ t'o kɛ magwa cɛsiri ko ɲɛdɔn ani kungɔsilenya jamana kanu ani ka jamana bila fɛn bɛɛ lajɛlen ni ɲanjɛ sanjɛ Sadio y'o de kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na i ko bi Mali kun dɛlilen bɛ fɛn min na o de ye k'a fɔ armée sugu bulon a bɛ ta ka di terisiraw ma a bɛ di namasiraw ma surfacturation bi kɛ nkalon bi tigɛ armée bi janfa k'a fɔ nin ni nin bɛ na Sadio nafura dama a ko ni dɔ ye den ye i ka appel d'offre kɛ k'a sɔrɔ conseil des ministres ma jɛn n'a ye a bɛna mun k'o la appel d'offre o tɛ min ye namara kɛ a bɛ mun k'o la ni min ye namara kɛ ka t'i k'aw ka champ de tir a bɛ t'i jɔ yen e la hawla kuma an sera na colonel Passa a tɛ sogo dun ale maa min tɛ sogo dun nin kamalen kɔni ni n'a y'i kin dɔrɔn zo b'i fa tɛ taa nɔti yan nin Passa an bɛ cogo min a colonel Passa sɛbɛnnikɛla ko colonel Sadio Kamara a yɛrɛ ye n danna de gosi ni minɛn bi sa sugubilenko t'a la koyi a b'a fɔ DFM ma wari ta a b'a fɔ fɛn min ye maa min bɛ yen n'o ye minɛn commandé directeur technique wali chef d'état major n bala ta minnu bɛ yen n'olu bɛ front na PC opérationnel e ka n bala ta ka fara n kan an ka taa minɛn san usine na
kokisɛri da don yɔrɔ t'a la ngalo banna ye ngalo banna sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye jamana ni ɲɔgɔn cɛ a ye sira fura k'a jɛ jɛbɔ ngolo kan ni fɛn min ye sɔrɔsiw ye minnu bɛ kɛlɛ la n'u y'u bolo da minɛn min kan nin i b'a fɔ ni den taara butigi la a bɛ minɛn ta cogo min alimentation na k'a kɛ segi kɔnɔ k'a to fa b'a wari sara a b'o de kɛ o tuma a b'a fɔ DFM ma nin de taara a wari d'u ma joona ni wari dira o tuma u bɛ avion ta ka segin a bolo ti don wari kɔrɔ a ti sugubulon base a mago tɛ maa ka commission na a tuma a bɛ si sɔrɔ a bɛ si sɔrɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ministère de la défense maa caman bɛ boli a nɔfɛ sabu dɔw b'a miiri k'a fɔ wariba de bɛ yen o tuma ni n ye yen sɔrɔ min kɛ banna ye Sadio ko a ti kɛ banna ye Mali armée de bɛ kɛ banna ye wa wulikajɔ ani baara de bɛ kɛ malidenw bɛ fɛn min ɲini armée ko la o bɛ se ka sɔrɔ cogo min armée dɔrɔmɛ kelen minɛnzana sugubulonko la maa si tɛ se ka don a kan k'a fɔ ko minisiri ye n bila ka na wala minisiri ye n ci ko n na dɔrɔmɛ kelen d'a ma bi n'i y'o kɛ a bɛ k'an ye wele kama dara ka bureau ni kaye manja o bi yɔrɔ min na an k'o yɔrɔ to yen i yɛrɛ ɲini naam sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi a ka sɛgɛn sara bɛ ka ye sabula minɛn minnu zanna fɛn min ye avion dakabanaw ye MI minnu zanna avion de chasse ka taa fara migiw kan an bɛ don min na ko bi fɛn min ye bo kɛnɛ ani sugunɛ o yɛrɛlen bɛ cɛncɛn kan ani fura kɔrɔ terrorisiw olu bi yaara don o don sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye don o don ye n'a bi ja a bi dɔ ka b'a fitiri la Colonel Sadio Kamara cɛŋana don Mali bɛ se k'i jigi da maa minnu kan k'a fɔ sini ma sinikɛnɛ ma ni Mali bɛ ninnu bolo i n'a fɔ Asimi y'a bila sira cogoya min na u bɛ se ka taa di Mali ye yɔrɔ jan kunnafoni bɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ la révélation kɔnɔ Amadu T Danjogo ale de y'a sɛbɛn Jɔnti Seydou dɔ bi yaala ni dɔ fa bana ye n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le triomphe du Mali jamanadenw ka se Badou Escobar nin y'a ka fasiri ye n'a sɔrɔla wulikajɔ ni cɛsiri bolo dalen don Sadio bolo a baarakɛɲɔgɔn dɔ min n'o bɛ ministre de la sécurité protection civile i k'a dɔn ŋanamu n'u bɔlen bɛ ministre Dawudu Ali Uldu Mohamedine i k'a dɔn général de brigade yalima a tɛ nin kow ɲɛdɔn de wa yalima mun de bɛɛ Jɔnti Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko kunnafoni dogo man di bilen jamana armée kɔnɔ fɔlɔfɔlɔ n'a kun fɔra ko finitigilakaw da dannen don i k'a dɔn bolo birilen don da la fɛn o fɛn n'o bi k'u la walima min mana kɛ i t'a kuma mɛn bɛɛ lajɛlen bi kun n'a ye nk'o tɛ bi ye Jɔnti Seydou ni diɲɛ yɛlɛmana i bi yɛlɛma a nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko ale bɛ ɲɛmaaya min kunna a bi lakana de ko fɔ ɔ min ye sapeur pompier ye n'o ye protection civile i k'a dɔn olu fana b'a ka kutumu kɔnɔ ko dɔw kɔni gɛlɛn dɔ ye bi nin bɛ hadamaden dabali ban ni ka maani bi ja tigɛ président Ibrahim Boubacar Keïta ala ka n'a dɔ kɛ bi ye Jɔnti Seydou jamanadenw dimina i k'a dɔn sabula ayiwa gɛlɛya damadɔ taara k'a sɛgɛrɛ i k'a dɔn n ka maa ye nin ye walima i k'a dɔn n bɛ se nin na n b'o kɛ para n'a ye min ja i k'a kuma fɔ a ko i k'a dɔn damanda de talen don ayiwa ministère so in ni k'a sɛgɛrɛ n'o sécurité de la protection civile a ko wulikajɔ kun ye mun ye Jɔnti Seydou i b'a ye k'a fɔ i k'a dɔn ayiwa maa dɔw bɛ yen i k'a dɔn n'o ye Abdurahmani Dumbiya ani maa mugan ani kɔnɔntɔn fonctionnaires do protection civile Jɔnti Seydou k'a dɔn ninnu ye mankanjilaw de ye u ka wulikajɔ ni cɛsiri i k'a dɔn ka gɛlɛya ta ka kuma caya promotion san 1993 a b'o de ko fɔ Jɔnti Seydou n'i ye jamana sɔrɔsi bolo ta k'a lajɛ min ye jala sɔrɔli n'o ma kɛ anw ka ayiwa général dɔw ye minnu ye jala ta k'u dalen to climatiseur kɔrɔ a ko i k'a dɔn jala tali ani jala sɔrɔli kɛcogo de b'a la avancement yɛrɛ sɔrɔsi kunda cogoya de b'a la Jɔnti Seydou kɔsa in na i k'a dɔn denmisɛnnin dɔw donna ayiwa fini na i k'a dɔn olu sina ka jalaw sɔrɔ ten sɛbɛnnikɛla ko kun de b'o la sabula u n'a ka kan u y'a kala de kɛ diplôme baw b'u bolo Jɔnti Seydou i k'a dɔn donna ayiwa i k'a dɔn fini na a ka di n ye nka kalan di la nka e ko wajibi f'i ka san sɔrɔ f'i ka jala sɔrɔ Jɔnti Seydou i k'a dɔn olu ye ko gɛlɛnba ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn suguba ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka yɛlɛ sanfɛ i y'a dɔn o de ye Mali yɛrɛ koya o de ye Mali yɛrɛ tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko kosa in na n ye tɔn min f'i ye ani maa mugan ani kɔnɔntɔn Jɔnti Seydou k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ diyagoya an na kɛ jalatigiw ye u ko min ma lieutenant de sapeur pompier Jɔnti Seydou k'a dɔn a man kan a ko wulikajɔw nana boloda fo kuma in yɛrɛ taara kiiri bolo la a ko wulikajɔ ni ayiwa jateminɛ i b'a ye k'a fɔ min ye ɲɛmaa dɔw ye olu kɔni banna ko in ma ngalankata nka mun ye minisiri bila k'a dossier yɛrɛ signé a kun t'a dɔn de wa yalima nkalon de tigɛra a ye wa ɲininkali caman bɛɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ
colonel major min ye Seydou Doumbia ye i k'a dɔn o kɔni banna ko in ma kabini a daminɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ ni jateminɛ sabula ale y'a jira k'a fɔ nin ye ko ye ko min ni a cɛ ka jugu i ni fɛn min jala min sɔrɔli man kan o ka ta ka da i disi la tilegan dɛrɛdɛrɛ fɛ nkalon o tuma minnu bɛ ko in yɛrɛ nɔfɛ Jɔni Seydou k'a dɔn olu de laban nana sa dabali jugu tigɛ n'o ye promotion 1993 i k'a dɔn u nana dabali tigɛ u bi mankan kɛ n'o ye Abdramane Doumbia n'a jɛɲɔgɔnw ye Jɔni Seydou k'a dɔn f'olu ka jala de sɔrɔ jala min n'u man kan u ye dabali tigɛ ka munumunu salo kɛ ka mankan ti fa bɛɛ fɛ sɛbɛnnikɛla ko ministre de la sécurité protection civile min ye général Daoud Ali Ould Mohamedine Jɔni Seydou k'a dɔn ale laban de nana arrêté dɔ ka arrêté min n'o kɛra sababu ye k'u yɛlɛ Jɔni Seydou k'a dɔn arrêté ni yɛlɛli bi kɛ jalako la a bi kɛ conseil des ministres de la ministre dura tɛ ministre bolo k'a fɔ i bɛ arrêté ta ka maa yɛlɛ a ko nin ko in damada nana gɛlɛya nka n'i y'a ta k'a lajɛ janfa barika bonyana ko in na kosɛbɛ Jɔni Seydou sabula n ka kɛ jalatigi diyagoya i ni min man kan a ko i k'a dɔn a bɛna ni mankan caman ye ministère la a ko n'i ko ta k'a lajɛ ŋanamu ani wulikajɔ kamalen dɔ bɛ yen ko lieutenant colonel Baba Daɲɔ o ye chargé de mission ye Jɔni Seydou k'a dɔn a bi faamu o de nana wulikajɔ boloda ministre kɔ kan i k'a dɔn sabula o ti ban wari foyi la dugukolo sanfɛ sɛbɛnnikɛla de y'a fɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ye min fɔ n bara k'o de lakali sɔrɔdasi kuma don journaliste a ko Baba Daɲɔ o ka wari ko i b'a fɔ ko suba o ti ban wari foyi la o kɔni y'i jɔ de ministre tun bɛ taama dɔ la ka sin ka fɛn bɛɛ lajɛlen labɛn ka sin ka n'a bila ministre ka tabali kan son excellence ni signé ministre fana o fana ma jateminɛ ko sina k'a bɛɛ signé mankan wulilen sa ni ka ko caya fa bɛɛ fɛ sabula a kɛra lebuba de ye Jɔni Seydou k'a dɔn e ko ministre yɛrɛ t'a fɛ ka segin a ko nin ko in na wa sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛyaba de b'an ka jamana kɔnɔ ni nin n'a ɲɔgɔnna malikura n'a fɔra nin ka kɛ a wa ministre so la janko sɔrɔdasi ministre so Jɔni Seydou k'a dɔn a bɛna ni tuwatiɲɛba de ye jamanakuntigi Asimu Goyita dun bɛ dakasona min na a n'a bɛ wulikajɔ min na jamana ɲɛtaa bi sabati Jɔni Seydou bɛna a ka baara kɛ fu ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ triomphe du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tuma na ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye i ti jɔ tɛnɛma Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Jɛka pub Jɔsi Seydou n bala cogo bɛ di daba tuma na ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma info matin fasiriba n'o ye Christelle Kone ye nin y'a ka sɛbɛn ye Christelle Kone ko ni bɛɛ tori gɛnfɛn bolo dɔ ta bi taa n'a ye siga t'a la ɲinan samiya a tiɲɛna ka ban sabula fɛn min kɔni ye sɛnɛkɛlaw ye u sigira ne ka angɛrɛ kɔnɔ angɛrɛ mana napuma fɔ fɛn min ye tilema ye o kun bɔra ka ban Allah nin kan k'an sɔrɔ bilen santa ko kelen a ɲɛ dɔɔnin kɔfɛ ka ban ka tila ka segin an kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jigiw tigɛra fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ye u kungo ni angɛrɛ sɔrɔla sɛnɛkɛ mansin ka sɔrɔ fɛn min ye sanji ye o ka da o kan sɔrɔba bi kɛ jamana yɛrɛ y'i maanabɔ fɛn min kɔni ye sɔrɔba ye k'o laɲini ɲɔ na kaba kɔɔri ani sɛnɛfɛn tɔw la sɛbɛnnikɛla ko nka a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kɔrɔfɔlankolon ye ani laɲini lankolon ye sabula minisiri min bɛ n'o ka baara bilalen bɛ sɛnɛkɛlaw ka ko kunna minisiri a t'a ɲɛdɔn de wa lawuli kama don sabula fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛra walasa ka sɛnɛkɛlaw kɔli nɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sɛnɛkɛlaw ye kulekan bɔ yɔrɔ min bɛ yen n'o ye kalana ye maa dɔw bɛ yen minnu kun kan ka hɛkitari sɛnɛ hɛkitari 10 hɛkitari 20 hɛkitari 100 dɔw hɛkitari 100 kabi nɔgɔko gɛlɛyara foro dannen kɔfɛ u labanna ka diɲɛ foro tɔ kɔ k'a ju bɔbɔ k'a da la hawla wala quwwata illa billah o de ye balawu ye minɛ o de kɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye kalana ye o bi cogo min Sikaso mara bɛ ten Yɔrɔso Kucala Npɛsoba Segu mara Kulukoro mara Kita mara jamana in fanda 4 bɛɛ lajɛlen de seginni kɔ bolo kun maana bɔra hakɛ minnu nɔfɛ k'a fɔ olu bi sɛnɛ o seginni kɔ k'o sababuya kɛ angɛrɛ ma sɔrɔ sabula layidu min dara sɛnɛkɛlaw ye k'a fɔ angɛrɛ ɲuman bɛ na d'u ma i n'a fɔ conseil supérieur de l'agriculture o ye sigi min kɛ ka bɛnkan k'a kan min kɛra avril kalo tile 12 Kuluba
a do a ɲɛmaya bɛ jamana kuntigi yɛrɛ bolo n'o ye colonel Asimi Goyita ye bɛnkan minnu kɛra ani hakilina minnu fɔra i kulo ma jɔ a fɔra ko ɲinan samiya wari min bi don a la CFA wari miliyari 456 o de bi don a la fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ye olu bi min bɔ CFA wari miliyari 203 fɛn min ye jamana ye miliyari 176 u k'o de bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min bɛ don engrais la miliyari 54 o de bɛ taa don la jamana yɛrɛ bɛ min bɔ ka don la o ye miliyari 17 ye sɛbɛnnikɛla ko nka nin wari bɔsɔncogo a n'a baara kɛcogo a man ɲɛ sabula fɛn min ye engrais ye sɛnɛkɛlaw kɔlila a la minnu bɛ bɔrɔ 10 da olu ma bɔrɔ 1 sɔrɔ laadala minnu bɛ bɔrɔ 6 don u ka forow la u ma dɔ wɛrɛ sɔrɔ bɔrɔ 1 wala bɔrɔ 2 kɔ sɛbɛnnikɛla ko sɛnɛfɛn bɛɛ lajɛlen n'i taara foro lajɛ sisan ji nana sɛnɛfɛn dancogo ka ɲi nka sɛnɛfɛnw bilennen don boro engrais y'u manqué. Allah Asimi Goyita i tɛ dɔ fa sa wa an nimisi ka wasa ka jɔn fa ministre wa ay ministre kɔni tɛ le ministre de développement rural c'est pas ton ami c'est mon burankɛ ale ma fɛn kɛ burankɛ tɛ a Modibo Keyita u y'a fili de o a sɔnna a ka fili on lui a trompé ale kan ka fili wa faut pas défendre ton burankɛ c'est de sa faute exclusivement n'importe quoi u y'a trompé cogo di bon nala de o ma tun bɛ sunɔgɔ la bon nala ale nana Bamako bi yan bon nala u y'a gosi de yan n bɛ min f'i ye service damadɔ bɛ jamana in kɔnɔ n'i nana ye n'i bɛ hakili sigi hali ni i kɛra nabi ɲuman ye u b'i tromper je te jure an dun y'a fɔ a ye dɛ n bɛ min f'i ye il y a plus de 20 ans ce système là est installé au ministère de l'agriculture oui tous les services fɛn o fɛn bɛ yen oui a bɛɛ de bɛ balo nin na nganamu au vu et au su de tout le monde et pourtant chaque année on dénonce voilà. Mais c'est le même système. Voilà. Mais on y a fait. Chaque année on dénonce. On l'a dit, à Dombroma. Voilà. Et voilà. C'est trop tard. À Tarangere marché du monument. Il y a d'autres belexeni engrais bodo nyana. Wa borokele. Ou masekana atara 10 000 tonnes ku kanana ou masekana ni borokele. C'est dommage. Faut ça. À même moi de septembre masekana ni borokele. Mais c'est dommage. Et pourtant il y a des grands. Le président du CFIAM ou CFIAM, collectif Youssou Koulibaly, c'est un grand. Nantoumé, c'est un grand. DPA Djoni. Dougouré, c'est un grand. Nyoumani, Djadjeba. Et tu dois gagner, c'est beaucoup. Nyoumani, Djadjeba, c'est un grand. Nous n'avons pas la fois ça, il est à Kélémisé. Mais il y a un problème. Ala ye maa min don a la ni k'i b'o bɔ a la a bɛɛ bɛ tiɲɛ koyi. A taara di société minnu ma lithium investissement société Ñaan ani Ndashi dɔw olu de bɛ yen. Désolé. minnu tɛ engrais yɛrɛ yelen dɔn u tɛ engrais feere yɔrɔ yɛrɛ dɔn a ye marché d'olu de ma. sɛnɛkɛlaw bɛ engrais sɔrɔ cogo di. Asim ni ko i tɛ kuma a bɛɛ bɛ tiɲɛ i jɔlen ɲɛna dɛ. N'i bɛ n wele sa n ka taa kumaw ɲɛf'i ye. Asimi kumana o. ayi ɔhɔ. sɛbɛnnikɛla ko a ko nana gɛlɛya sɛnɛkɛlaw yɛrɛ de ye wonba de fɔ u ye sɛbɛnni kɛ ka ci jamanakuntigi yɛrɛ ma jamanakuntigi n'i yɛrɛ ma wuli k'i jɔ sugubulonko in na a ka ɲɛnabɔ a ti ɲɛ dɛ o yɔrɔnin bɛɛ premier ministre min bɛ nɔnabila la n'o ye interimu ye a ye ci bila Modibo Keyita ma ka ci bila engrais feerebaa jɔnjɔnw ma fɛn min ye sigi ye k'o kɛ u nana ye maa minnu kan ka na ni min ye u kan ka na ni min ye société 6 la 5 bɛ o ma na ni foyi ye 1 de sera ka na ni tɔni 1000 ye. La hawla wala quwwata illa billah. Premier ministre ko a ye ɲininkali kɛ engrais bɛ sɔrɔ jɔn ni jɔn bolo u ye engrais tigiw fɔ engrais bɛ sɔrɔ Toguna bolo engrais bɛ sɔrɔ DPA bolo a bɛ sɔrɔ Ɲumani bolo a bɛ sɔrɔ KDO a bɛ sɔrɔ olu bolo. Cɛ fɔ sa Yusufu de ye ko de kɛ ale de ye jumɛn ye a bɛ sɔrɔ Yusufu bolo CFIAM a bɛ sɔrɔ o bolo o tuma yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye premier ministre ye tu nɔfɛ ka na min bolo u k'a bɔ magasin kɔnɔ k'a di sɛnɛkɛlaw ma minnu ka engrais ma don ba u k'a sɔrɔ o daminɛna et c'est ça maa 5 min ma se ka na n'a ye u ye sugubulon bɔsi olu la k'a bɔsi la k'a fɔ minnu bɛ se a y'a minɛ septembre. Mais non, jamana géreli c'est pas compliqué du tout. Ce qui aurait dû être fait en avril o de kɛlen filɛ en septembre. Et voilà, et tout à fait. Burankɛ kun birilen bɛ halisa. Anw dun ye nin wuli dɛ a b'a kalama dɛ. An gulela ka kule k'a fɔ kabini samiya ji bɛ toni. Voilà. On a dit pour éviter ça. Bon Youssou Koulibaly ye min fɔ CFIAM segin kɛra o de ma minnu b'a dɔn a dir'olu de ma. Et alors voilà. Mais c'est trop tard. An ta in tɛ juguya ye koyi. Juguya tɛ. Walahi an bɛ jamana in joli de fɛ. Awɔ. Wa Asimu i kun birilen tɛ n'i bɛ n wele ten sa n ka taa tiɲɛ f'i ye. Ayiwa i ti wele a b'a fɔ n ye n b'a f'i ye kunnafoni filɛ nin ye.
tere ka ju ne ti do foyi la n bɛ taa f'a ye Kati a fɔ n ye n b'a f'a ye ne ti wele foyi la n bɛ Akibu wele sisan n b'a f'a ye n ko mago bɛ Asimi na Akibu ye jɔn de e tɛ junior dɔn wa junior kɛ junior ne ko junior bɛ di e ma dɔn junior ne fa ni dusukasi ye junior in tabi ni ka fara i tɛ n wele kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ info matin kɔnɔ Christelle Kone ale ka fasiri Jean Tisedou ne bɛ bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Jean Tisedou bɛɛ lajɛlen kana to i gɛnfɛn bolo min ye wulikajɔ ni jateminɛw ka kɛ jamana mana kɛ jamana ye cogo o cogo jamana den de i k'a dɔn o de ye jamana den yɛrɛ ye a ɲuman n'a juguman a bɛɛ lajɛlen bɛ taa laban Jean Tisedou i k'a dɔn jigiw sigilen don jateminɛ kɛlen don Jean Tisedou i k'a dɔn hinɛ ni makari an ka jamana ɲɛmaaso maa minnu kun b'a fɛ ka na bi an ka yan Jean Tisedou n'o ye Kurwari sɔrɔdaso ye maa 49 sababulal'u la ka sababu kɛ musow don hinɛ ani makari ani josariya batuli kama Jean Tisedou yani maa min ka kale dasirani ɲɛ kongo ka kungokolo kɔnɔ a da i ka bamusokɔrɔ ɲɛ kan a bɛna taa Madame Buhari Fili Sisɔkɔ i k'a dɔn Bafili a bɛ kaso la a bɛ ne ka san kelen bɔ sa Jean Tisedou i k'a dɔn dɔ kɛra sɛbɛnnikɛla ko n'a sɔrɔla waridunko de don n'a sɔrɔla jamana janfanko de don Jean Tisedou i k'a dɔn Fili a ka ɲɛmaa kun ye minnu ye walima minnu ni minnu bɛ ko in kalama n'olu bɛ se ka jalaki kɛ Jean Tisedou olu tɛ diɲɛ na min ye excellence Ala ka hinɛ Ibrahim Boubacar Keita a don ko in bɛ kɛ don min ministre min kun bɛ a wulikajɔ ni cɛsiri la Bube Mayiga o fana sara a bɛna taa a fɔra de ye ko jamana ka sɔrɔdasi minɛnw zani ani président tun bɛ yaala avion min kɔnɔ o jatew don Jean Tisedou i k'a dɔn n bɛ se k'a fɔ Fili ko ka go n ye Fili n t'a fɛ yɛrɛ de ɲɛna a ko nka n'i ye sɛbɛnkɔrɔw ta k'u lajɛ minisiri kelen min kun bɛ yen san waati bɛɛ a bɛ yamaruya di sɔrɔ ni sɔrɔ min b'a la a ye min ni min sɔrɔ o ka n'a sɛgɛsɛgɛ a kelen de tun b'o kɛ Jean Tisedou i k'a dɔn o b'a jira k'a fɔ hali n'a sɔrɔla sonyani kɛla Fili niyɔrɔji k'an ka sigi nin ko in kɔnɔ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn o dɔrɔn de bɛ kɛ sababu ye a bɛ dɔn k'a fɔ Fili jalaki min y'a jalaki tɛ min ye nka n'i y'a minɛ ka taa don kaso la a ma ɲininka Jean Tisedou a mana ni dalu ye e yɛrɛ ma dalu bɔ k'a bin Jean Tisedou i k'a dɔn a bɛ na ni gɛlɛyaba de ye jamana kɔnɔ waati yɛrɛ kɛra koyi a yɛrɛ ye lɛtiri kɛ ka jamana ɲɛmaa k'o ladɔnniya k'a fɔ ale bɛ minɛ ni bolo min kan Jean Tisedou a m'a fɔ ko a ka bila ale ma deli kɛ Jean Tisedou a ko sariya ka boli a ɲɛ 40 ma a dalen dun don a la k'a fɔ jamana ɲɛmaa min ye Asimu Goyita ye i k'a dɔn a na ko bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to sariyatigiw i k'a dɔn wulikajɔ na boloda min b'a to ko ɲɛ bɛ ɲɔ sɔrɔ a ko n'o tɛ san kelen bi a dan bɛ kaso la a kɛra maakɔrɔba ye kɔrɔ ka nama di Jean Tisedou i k'a dɔn o ye kelen ye si bɛ yɔrɔ min i k'a dɔn wulikajɔ ni minɛcogo dɔw bɛ yen o tɛ k'u maa na bilen o tuma dabali ka tigɛ joona Jean Tisedou i k'a dɔn hinɛ taara ka Ivoirien muso 3 min sɛgɛrɛ o hinɛ kelen bɛ se ka ta k'a sɛgɛrɛ Jean Tisedou i k'a dɔn min ye sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw ye hali n'a sɔrɔla Jean Tisedou i k'a dɔn min ye liberté provisoire ye a ka avocat y'o ɲini n'o bɛ se ka d'a ma a ka taa kaso a taatɔ tɛ dugu la a tɛ boli Jean Tisedou n'u fanga jɔra a la don min u n'a wele k'a ɲininka dalu minnu b'a bolo a n'o bɔ k'o bin nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura a don daba tuma ne min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant Masiriba n'o ye Masire Jɔbu ye nin y'a ka sɛbɛn ye Masire Jɔbu ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bɔɲɛ o tɛ laban boli kɔ MSA ale o ye sɔrɔdasi jɛkulu ye minnu ko u faso tɛ tila u la wa u bɛ wulikajɔ kɛ ni ka faso lakana olu ko Mali tɛ tila sɛbɛnnikɛla ko a ko kɛlɛba de kɛra Ansongo marabolo la dugu min bɛ yen n'o ye Talata ye Bamanji dɔw bɛ yen État islamique Grand Sahara EIGS olu ni MSA ni ɲɔgɔn cɛ kunungo alamisa don septembre kalo tile 8 yankadi ni yeye fɛn min ye État islamique Grand Sahara o y'a sɔrɔ u kɛlen bɛ ka MSA gɛn ni ka dugu minɛ tile 2 fɛn min ye Talata y'a minɛlen bɛ maa ti don maa ti bɔ dugudenw busa bere o de b'u bolo n'u ye maa min sɔrɔ u b'o dasi n'i y'i kulo gɛlɛya u bɛ marifa ci la sɛbɛnnikɛla ko a ko jɛkulu wɛrɛ bɛ min ye GSM ye o nana k'o bi fara u ka dugu kɔnɔ Talata yi u n'olu yɛrɛ karila ɲɔgɔn na u y'olu sɛbɛn fa olu bolila ka segin sɛbɛnnikɛla ko nin maa jugu farimanba ninnu de nana ka na Talata yi minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min kɔni ye
arabado septembre kalo tile 6 dugu kɔni kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen de nana kana dugu minɛ ka araba kɛ ka alamisa kɛ sɛbɛnnikɛla ko u ye tarata kɛ ka araba kɛ alamisa don sɔgɔma fɛn min ye armée ye kulekan bɔra MSA fɛ k'a fɔ armée ye a ye dɛmɛ don a ma yangadi ni yen ye État islamique au Grand Sahara avion n'o ye armée ka kaza ninnu ye ka taa fara Albatros kan n'u ko vigiw loyi sɛbɛnnikɛla ko yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye Bamanju o ye yɛrɛkɛ daminɛ u yɛrɛkɛlen fɛn min ye Bamanju k'u minɛ kelen kelen k'u kunkolo tɔtɔ k'u tɔ lase armée y'o de kɛ nin ka di ye sa pembele jele kala k'u tɔ lase ndola k'u kunkolo tɔtɔ sɛbɛnnikɛla ko armée y'o de kɛ dugu n'o ye tarata ye k'a fura k'a jɛ fɛn min ye MSA ye k'a f'u ye a y'a jɔ aw jɔnɔ na wa o dɔrɔn tɛ koyi armée labɛnnen bɛ n'u y'u kun bɔ sanga ni waati a ye ci bila an ma an bɛrɛnnen don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin yɔrɔ in ye a bɛ fɔ ne ma zone des 3 frontières fan min ye Burkina fanfɛla ye Bamanju ye yen bila u yɛlɛmalen bɛ Niger fanfɛla in na o tuma armée bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen de la min bɛ se k'a t'u ka kunbɛn sabula dugu min bɛ yen n'o ye Talata ye ani Tesidi n'u y'o minɛ u bɛ fangaba de sɔrɔ o tuma kɛlɛ bɛɛ bɛ yen de nɔfɛ an bɛ don minɛ ko bi terroriste bɛɛ kunda bɛ yen kan armée bɛ k'u faa cogo min a bɛ k'u faa ten sɛbɛnnikɛla ko État islamique au Grand Sahara u dɛmɛnen bɛ maa minnu fɛ o ye Faransi ye ani MINUSMA ye o tuma wuli ka jɔ ka kɛ joona min bɛ se k'a to olu ka kɛlɛ an ka jamana ka k'an da ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la jamana in kɔni kɔnɔ te min bɛ min a ka ca nka te ɲuman 2 de bɛ yen fɔlɔ te Zara filanan Koyima te Baramuso te banna o a tɔ bɛ jiri te Filɛsa bɛ dɛ cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Baba Tunkara naamu bala cogo bɛ di Josi Seydou ni maa y'i seko bɛ kɛ i kɛɲɛko laban bɛna jɔ i ɲɛ kaki siga t'a la Josi k'a dɔn n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko lesor ɲɛta sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 1000 siɲɛ 10,900 720 ani 26 Josi k'a dɔn Sifuma ye cakɛda ye min bɛ dugukolo baara min bɛ so jɔ a bɛ nin baara in na a ka ca san caman ye jamana kɔnɔ minɛn ma denkɛ ka jɛgɛ a bolo ale ye sojɔladen ye socila tɛ Société immobilière et foncière du Mali u k'a ma Sifuma Josi k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ bolo kan jamana in gɛn bɛ bingan jamana de ye ani bɔsindigi la kɛnɛ karakaba min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye Sifuma ani Bamakɔ kafo n'o ye gouverneur ye a n'o bɛ ɲɔgɔn na ani commune 3nan mairie u bɛ ɲɔgɔn na a bɛ waati bɔ ani conseil de quartier min ye sokɔnɔfin awa Mingogo min ye wulikajɔw ye a ko i b'a ye k'a fɔ kabini san 2003 san 2006 yalɔ o tɛ bi ye dɛ a halala dugukolo i k'a dɔn jamana de y'a d'a ma k'a kɛ titre foncier ngo n'a ta bɛɛ i k'a dɔn dugukolo ŋanamukɛlaw ani binganikɛlaw olu k'u t'a dabila Josi Seydou filɛ ka wulikajɔ de boloda min ye ayiwa a ka dugukolo a ma wa mana halala a ka titre foncier ka wulikajɔ boloda ka taa boso k'a tila mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn ka taa nkalon tigɛ maanifi ye fa bɛɛ lajɛlen na u ka n'u firi dugukolo in kan a ko nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye titre foncier min n'a ta don min ye kulu min n'u k'a ma ko ayiwa Kolimaɲi kulu ni dɛ o fanfɛla in de don awa Kati sira la centre émetteur yɛrɛ a n'o ma ja a ko a bɛrɛta min ye kabini ko in daminɛ wulikajɔw kɛra sabula arène numéro 20 min kɛra janvier kalo tile 26 san 2022 chambre civile de la section judiciaire min ye cour suprême du Mali olu ye wulikajɔ kɛ kɔsa in na sa kiiri caman de kɛra i k'a dɔn nin yɔrɔ in ko la awa a bɛɛ lajɛlen da jara la kiiri kɛ o kɛ u bɛna deli kɛ walima u bɛna kuma wɛrɛ fɔ walima u b'u ɲɔgɔnmatu ta ka taa kiiri wɛrɛ kɛ nka sen kiiri banna dati don a la min na o ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kiiritigɛlaw ye yamaruya di Sifuma ma maa o maa t'an bɛ sangaso jɔ walima ka t'i banba yɔrɔ in na a yi walo ka bɔ yen sabula i ta i ka yɔrɔ ye Allah Josi Seydou makari ko filɛ nka n'i ye ko ta k'a lajɛ tulogɛlɛya bɛ maa se ko ma sabula min ye Sifuma ye kabini ayiwa mairie bara ka yɔrɔ in di commune 3 mairie n'a bara ka yɔrɔ in di mɔgɔ ma a ye cili kɛ ka kangari da a ye sabali
mairie ngu b'a fɔ ko n'i y'a jɔ ka ban k'a tɛ se ka minɛ awɔ mairie b'a nɛgɛnden mairie b'a nɛgɛ a bara ka nkalon tigɛ a ye a bara ka asu mairie b'u nɛgɛ dɛ ko la sabula ale bɛ tila k'i fori ka bɔ a kɔrɔ i k'a dɔn a ti ɲɛ aw ye wari ɲinina ye ne yɛrɛ ye wari ɲinina ye n ye n ka yɔrɔ san i k'a dɔn sancogo ɲuman na a sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen jɛlen don nka ka taa aw nɛgɛ ka yɔrɔ d'a ma n'a ma jan don a yɛrɛ la i k'a dɔn ayiwa min ye garijɛgɛ ɲini kojugu i laban bɛ bi dɔ garijɛgɛ da dɛ Jɔn Sodi k'a dɔn nin damanda kankari dun dara dɛ wa yɔrɔ in feerela fonctionnaire commerçants artisans sɔrɔsiw yɛrɛ dɔw bɛ yen olu ta b'a la usine baarakɛlaw hali maliyɛn dɔw bɛ jamana ko kan olu taara yɔrɔ in feere nin bɛɛ ma sɛbɛnnikɛla ko banla yɛrɛ jumɛn b'a la dɔw yɛrɛ taara fo titiri wɛrɛ dilan i k'a dɔn langolo titiri kan o bɛ kɛ kɛcogo jumɛn mairie don dɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye san 13 sifuma jamana den do a wɛrɛ ye nafolo ɲinina ye san 13 k'a kɔli a k'an ka wari fɔn fɔ sɔrɔ walima a b'a fɛ ka baara fɔn fɔ kɛ nin tɛ bingani kɛnɛ ka karaba ye wa o bɛ ɲɛ wa Jɔn Sodi k'a dɔn an kana bin ɲɔgɔn kan a ko nka sifuma ye hakili ɲuman sɔrɔ ni ka wuli ka jɔ bolo da a ko maa minnu bɛ yɔrɔ la hali n'a sɔrɔla jalaki bɛ bin u kan maa minnu y'u su ka taa yɔrɔ ni fɛn feere u ma ale tɛ dugukolo cila ye ale tɛ maa ka so cila ye ale na hakili ɲuman ɲini ayiwa min bɛ se ka to ko in bɛ ɲɛ cogo min na maa si kana dɛsɛ ayiwa maa si kana tɔɲɔ o de la a ye jɛkulu dɔ sigi sen kan ka hakili ɲuman dɔ bɔ k'a bin u ko min ma sefuma hakili ɲuman Jɔn Sodi o ye mun ye o de ye ka yamaruya di kɛ ka wuli ka jɔ kɛ maa o maa n'i bɛ yɔrɔ in na Jɔn Sodi k'a dɔn a ɲɛ ka se ka dɔn Jɔn Sodi sabula ale t'a a ka yɔrɔ in namara t'a la kabini 2003 2006 jamana de yɔrɔ feere ale ma n'i nana masumalen n'u y'i nɛgɛ ka taa nin d'i ma i k'a dɔn u y'i bila ayiwa kɛnɛ langolo de la o de la yɔrɔ in dabɔlen tun don min kama Jɔn Sodi o de ye ka yɔrɔ belebele jɔ Bamakɔ min ni ayiwa i k'a dɔn fɛn bɛɛ lajɛlen bi kɛ a yɔrɔ kun min labɛnnen don a ka ɲi ni ase ye Jɔn Sodi k'a dɔn o dabali de tigɛlen don nka n'a ma ɲɛ n'a kɛra nin cogo in ye hakili ɲuman bolo kan an bɛɛ ye jamanaden ye i k'a dɔn n t'a fɛ ka fanda tɔɲɔ n t'a fɛ ka dɛsɛbaatɔ tɔɲɔ nka n fana kana tɔɲɔ dɛ Jɔn Sodi o hakili ɲuman de taara i k'a dɔn sifuma a baarakɛlaw a ɲɛmaaso fɛ ni ka wuli ka jɔ bolo da min bɛ se k'a to bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ o de la a nana a bɔ cakɛda min sigi o kalifalen bɛ géométrie expert dɔ ma min agréé don o de ye Amadu Sumare ye ale yɛrɛ kun ye ordre des géomètres du Mali ka président ye Jɔn Sodi i k'a dɔn a ka cabinet tɔgɔ de ko CTA a ka téléphone numéro o de ye 00223 76 43 26 27 a filɛ ACDM kɔnɔ Jɔn Sodi i bɛ wuli ka taa o tigi fɛ yen n'i taara i tɛ taa sifuma la dɛ i bɛ taa nin de fɛ yen i n'olu tɛ ɲɔgɔn ye kuma t'a ni ɲɔgɔn cɛ i ka dossier technique i bɛ taa ka taa jira n'i k'a dɔn ne ye yɔrɔ san nin yɔrɔ in na walima n ye nin so in jɔ a bɛ nin yɔrɔ la o tuma i n'o de b'o lajɛ nka 1,500,000 ni 500,000 i b'o sara na u bɛ t'i ka yɔrɔ lajɛ Jɔn Sodi k'a dɔn yɔrɔ in n'a sɔrɔla ayiwa olu ye plan min kɛ n'a bɛ jiboli sira la walima a bɛ sira kan n'a kan ka ayiwa yɛlɛma ka taa cogo min na walasa i kana tɔɲɔ u b'o kɛ Jɔn Sodi k'a dɔn o ye arrangement ye sa dɛ wala arrangement da o ye a kan ka ci de o a kan ka ci nka ale t'a fɛ ka cili kɛ ka tiɲɛni kɛ Jɔn Sodi k'a dɔn ayiwa banki numéro bɛ yen wari in bɛ bila o la n ko n'a ta bɛɛ n'i ka yɔrɔ sumana k'a lajɛ sifuma tun b'a fɛ ka yɔrɔ in feere hakɛ min na o fana bɛ f'i ye i b'o fana wari sara Jɔn Sodi k'a dɔn o bɛ kɛ sababu ye min b'a to i ka yɔrɔ tɛ ci i bololangolo tɛ bɔ n'o tɛ min ko nin ye wulikajɔ ni jateminɛ a yɛrɛ sɛgɛnna sa san 13 a bɛ nin maɲuman ko in na Jɔn Sodi k'a dɔn o tuma bɛɛ ka wulikajɔ bolo da maa ma bɛ yɔrɔ in na hakili ɲuman bolo kan ani an bɛɛ lajɛlen jamanaden kelen ye n t'a fɛ maa si ka tɔɔrɔ sɔrɔ i ka dugukolo ka se ka kisi a bɛ sɔrɔ nin de la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ ayiwa lesɔrɔ kɔnɔ ɲɛtaa daba tun ne bɛ n tɛgɛ don min kɔni sɛbɛn ye an ko min ma aujourd'hui fasiriba n'o ye Kasimu Tera ye nin y'a ka sɛbɛn ye Kasimu Tera ko ni ko min kɛcogo man ɲa o lagali cogo tɛ ɲɛ a ko an ka taa CMDT la CMDT u k'u bɛ maa minnu da san 2022 kɔnɔna na ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga lawuli kumakan kɔni jɛyalen bɛ Nangɔ Danbele nɔfɛ e ko Nangɔ yɛrɛ a ka mangoya a tɛna n'a kasa yɛlɛ cakɛda la cakɛda min ni bɛɛ dan b'a la Sayer emploi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye appel d'offre ye o nana kɛ k'a fɔ maa dɔw bɛ yen minnu ye denmisɛnw ye minnu kan ka ta baara la
diplôme bɛ minnu bolo baara nana kalifa cakɛda dɔ la CMDT fɛ u ko min ma SAR emploi sɛbɛnnikɛla ko SAR emploi Mali ale de ko fɛn min ye technicien ye ingénieur minnu bɛ sɛnɛ ɲɛdɔn k'olu bɛna ta CMDT tɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko concours nana dayɛlɛ juillet kalo tile 17 centre 3 Bamako Kucala ani Sikaso sɛbɛnnikɛla ko centre kɛlen ka ban jaabiw nana bɔ a ko fɛn min ye lisi ye maa 100 ni maa 2 olu kɔni o lisi nana bɔ 77 ye technicien ye 25 ye ingénieur ye olu taara k'a fɔ olu bɛna ka na test tɔ kɛ sɛbɛnnikɛla ko jaabi bɔlen fɛn min ye concourskɛlaw ye u ko concours kɛcogo man ɲɛ jaabi kɔni namara donna la o tuma an di ɲɛ n'a y'a ɲɛ ka ɲini sɛbɛnnikɛla ko a ɲɛ ka ɲini u nana fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye jɛkulu min yɛrɛ n'o ye sɛbɛnni kɛ ka ci SAR emploi ma u labanna u n'olu sigira maa min bɛ n'o ye Sidi Yatara ye ale kɔni ale bilalen bɛ recrutement in kunna ani denmisɛnw ye ɲɔgɔn ye u y'u fɛta fɔ ni k'u ka sɛbɛn di u ko olu bɛ min laɲini o de ye k'a fɔ u ti ɲɛɲinini kɛ bilen koyi sabula olu bolo sariya de sɔsɔra yuruku ni namara de kɛra test oral min n'o kɛra technicien kɔnɔna na maa min bɛ n'o tɔ ye Kali Jakite n'a bangena san 1988 n'o taara n'o tɔgɔ bɛ lisi kan o tacogo o tacogo ko k'o ɲɛfɔ sabula o tɔgɔ min bɛ lisi kan dɛ ani tɔgɔ fɔlɔ min bɛ n'o ye concours kɛ k'u tɛ kelen ye n'a kuma Kali ko sɔrɔ a ko maa min bɛ yen n'o fana tɔgɔ sɛbɛnna k'a fɔ o passera Kucala centre la n'o tɔgɔ de ye Worokiya Berté n'a bangena 1994 ko o tɔgɔ man ka ye lisi kan Kucala sabula ale yɛrɛ ma concours kɛ Kucala fali yɛrɛ sanga kɔrɔ a ko maa dɔ wɛrɛ bɛ yen min n'o taara k'a fɔ o ye ingénieur ye k'a sɔrɔ ale ye concours de kɛ licence b'a bolo ale taara comme technicien o tɔgɔ taara ye ingénieur ka lisi kan sɛbɛnnikɛla k'u k'o ye fiɲɛba ye o tuma n'i ye site ta k'a lajɛ k'o yɛrɛ publiera yɔrɔ min i b'a ye k'a fɔ majɛ caman bɛ yen u k'o ɲɛ ka f'u ye n'o ɲɛ ma dɔn ko segin ka kɛ concours kan n'o de don u ka segin ni segin ka kɛ concours kan wa ni segin kɛra concours kan bɛɛ ka copie u k'a publier e ye nin sɔrɔ i ka copie kan i ka copie in kan u k'a publier wade u laban na kɛ suba ye sa nin ye mun ye ta ko kelen tɛ yan ko segin ka k'a kan ni rédaction administrative kɛra walima industrie kɛra i mana min sɔrɔ i ka copie kan copie yɛrɛ ka publier internet kan bɛɛ k'a ye a kuma a gɛlɛyara sa dɛ o de y'a laban yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko in kuma cayalen bɛ maa minnu kɔni bɛ u diminen bɛ sabula candidat 2000 de ye lisi ladon u k'a ko tɛ se ka tɛmɛ ta cogoya si la fo segin ka kɛ ko in kan samasamali kɔni gannen bɛ CMDT la fɛn min ye CMDT ɲɛmaa ye Nankɔ Danbele ale tɛ sɛ dabɔ ji la kɔrɔlen dɔnnalen bɛ fara gwɛlɛyaw kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ confidence kɔnɔ ka bɔ aujourd'hui la a ka bi bɔli la Joti se dun bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Mohamed Soumare i k'a dɔn kalanden don a ko an kana ɲinɛ min ye jamana in kɔnɔ i k'a dɔn ŋanaba dɔw tɛmɛna a bi san caman bɔ ɲinɛ kana k'u kɔ a ko bi ale hakili bi jigi ka jamana dɔ hakili jigi cɛkunba dɔ la min sara a mɛnna Alhaji Modi Sila Alhaji Modi Sila n'a tɔgɔ fɔra jamana in kɔnɔ journaliste se dit k'a dɔn fo n'i ye dunan ye hali n'i ye dunan ye delila ka Modi Sila to a mɛn a ye wuli ka jɔ ani baara min kɛ jamana in kɔnɔ i k'a dɔn ayiwa maa man ka ɲinɛ Modi Sila kɔ sabula tuuba ka don journaliste di k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ farikɔnɛjɛ dɔlata jɛrɛ jɛkulu min bɛ yan n'o ye Blanjo Blagan Stade Malien i k'a dɔn ale yɛrɛ de kɛra sababu ye ani maa caman ni ka Stade Malien k'a dayɛlɛ Modi Sila tuma min n'a ye bulon tuuba ka kuranɛ durusi k'o ban Modi Sila a sɔrɔla ka wuli ka jɔ boloda k'i kunda Korowari jamana kan i k'a dɔn a ye nafolo sɔrɔ yen nafoloba a kɔsegira ka na faso la a nanen faso la min kɛ min ye ayiwa sugu ye a y'o matarafa daba 4 feerefɛn ka dɔgɔ Modi Sila a kun tɛ min jago wuli ka jɔw nana ani feere nana ja la dɔ farala sɔrɔ ka kosɛbɛ ngo n'a ta bɛɛ fɛn min ka da ni ye n'o ye silamɛya ani ayiwa farikɔnɛjɛ
ye sabula Sad malien i k'a dɔn kun ka da ningu ye fo k'a fɔ k'a to ten min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye Sadi a ye ɲɛtaa fɛn o fɛn kɛ kabini san 1960 Modi Sila a b'a ju la sɛbɛnnikɛla ko Modi Sila kɔni n'a tɛ misiri la a bɛ ballondanyɔrɔ la fo san 1980 waati i k'a dɔn a bɔ Modi Sila a laban nana kɛ vice président ye i k'a dɔn o yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ a kɛra vice président ye à vie i k'a dɔn min b'a jira k'a fɔ Sad malien kanuba kun don a n'a dɛmɛba ballonda kɔni a ye dɛmɛba de ta ka an ka jamana sɛgɛrɛ i k'a dɔn sabula ballondanko ko n'a wulila Modi Sila a kun tɛ k'a kɔ sɛbɛnnikɛla ko Alhaji Modi Sila min ye a ka bolo waati i k'a dɔn a ye wulikajɔ caman kɛ hali maa minnu kun bɛ section basket la i k'a dɔn Modi Sila a ka dɛmɛ sera ninnu bɛɛ ma a ka diinɛ ko kɔni a ye maa t'o fɔ a ye n'i y'a ta k'a lajɛ Modi Sila a dɔnnen don ni min ye kosɛbɛ o de ye tiɲɛjala fɔli ye a tɛ siran a tɛ tanbakiya ni silamɛya ko don o wulikajɔ n'o baara fana maa t'o fana fɔ a ye sabula n'i y'a ta k'a lajɛ diinɛ ɲɛmaaso fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ Modi Sila i k'a dɔn minnu y'a sigi ale de kɛra a kɛra o fana sababu ye olu sigili i n'a fɔ AMIP o sigili i k'a dɔn a b'o ju la o conseil islamique o sigili fana a b'o ju la Modi Sila i k'a dɔn marikiba min bɛ yen n'u kun k'a ma ko Mazda ale de kun ye représentant ye ayiwa farafinna yɛrɛ kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn Modi Sila ayiwa a laban nana agence de voyage sigi sen kan min bɛ taa ni mɔɔ ye Makan e ko o yɛrɛ de tɛ agence de voyage fɔlɔfɔlɔ ye ko min ma Al-Mura a ko wulikajɔ ni jateminɛ ka taa ni mɔɔ ye Makan ka hiji labɛn a yera Modi Sila fɔlɔfɔlɔ de la ayiwa jamana in kɔnɔ nka maa ti to si ye i k'a dɔn a nana ayiwa kɛ cɛkɔrɔba ye banamisɛnnin caman nana a ma ɲɛ min kɔ i k'a dɔn Modi Sila a y'i kɔ don diɲɛ na sɛbɛnnikɛla ko uti kalo tile 31 san 2014 a ko wulikajɔw ni jateminɛw i b'a ye k'a fɔ min ye Sad malien ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ président a vie don fo ka taa fɔ min kɛra ɲinan tɛ k'a kɔ o de la an ka jamana in kɔnɔ i k'a dɔn ayiwa Modi Sila an bɛ dugawu kɛ Ala k'a hinɛ ni ka yafa k'a ma dangɔrɔba minnu dara journaliste di k'a dɔn n'o y'an ka cɛkɔrɔba ɲumanw ye an b'an ka ɲinɛw kɔ i y'a dɔn Basalandaw ka bɔ Segu min ye Alhaji Amadu Jige GGB Grand Grenier du Bonheur ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba Bacani Kuma ale yɛrɛ de kun ye usine tigi ye usine tigi tɛ yen ale kelen de ye usine tigi ye Bacani Kuma n y'a dɔn dɛrɛ usine tigi an ko ale de kun ye usine yɛrɛ tigi Bacani de usine tigi ye alu kuma ka bɔ Barawuli Alhaji Mafa Aidara i k'a dɔn Segu Amadu Dawu ni Bedi Tarawelew min ye Bamadu Simagaw ye ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye ŋanabaw ye minnu ni ɲinɛ tɛ k'u kɔ ani Grand Grenier du Bonheur GGB Sila Biba marakɛ taar'i da lahara cɛ duman ko u to yen u segintɔ bi s'an ma yan a y'a ka coup d'état min kɛra yala ale ka yɔrɔ in ni Radio Mali man jan marifatika bɔra ORTM na pow a ka chauffeur kɛ ye kamalenkolo gɛlɛn jamanjanba a sigilen boutique kɔnɔ a sina k'a fɔ papu mobili munumunu an ka taa so bi sugu in man di mankan min bi yan nin tɛ mankan duman ye Papu ye mobili munumunu n'i bɛ taa ale ka yɔrɔ la kaburu do sira jan kelen ɲare la yarɔ a tɛ jigin a bɛ yɛlɛ de kana sugu kɔnɔ Papu k'a bɛ mun na ko n'i ka sira in minɛ ka taa sans interdit minɛ u y'o dasi bɔ ni san l'heure bɛ bɔ kaburu do da u nana bɔ u bɛ kilasɔnni kɛ pi parce que u ɲɛ b'a la u bɛ sans interdit kan fɔ a ko aw tɛ nin ye mun ko ye tan aw ɲɛ tɛ sans interdit la aw tɛ sa aw b'a bila sans interdit a ko Papu kana nin jate i b'a bolitɔ ye ka ko an na sisan min bɛ ɲɛfɛ min ɲɛfɛ n'a sera ye a bɛ